Nara marabolo kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnya la Gire ale yɛrɛmarakafo kɔnɔ, a bɛ san 5 bɔ bi kalanso datugulen don ka sababu kɛ lakanabaliya ye. Nka ka kɛ ni Mali jamana ɲɛmaaw ka wulikajɔ ye, Nara marabolo ɲɛmaaw ka taa se Gire sigibaaw yɛrɛ ma, nin bɛɛ lajɛlen y'u fanga fara ɲɔgɔn kan walasa kalanso ninnu bɛ se ka dayɛlɛ kura ye cogoya min. Ka kɛ ni tɛnɛndon janvier kalo tile 30 san 2023, kalansow dayɛlɛla kura ye. Bayi Jakite, ale ye maire kankɔrɔsigi ye, wa kalanden fa yɛrɛ fana don. A bɛ ɲɛfɔli k'an ye nin waleya in kan. Vraiment, an nisɔndiyalen don bi, nisɔndiya dama tɛmɛ kojugu don, ka sanga ni an ka ekɔli datuguli ka taa san 2018 la ka na bila bi la, ekɔliso datugulen kun don. Ka sanga ni an ka wulikajɔ tɔn ka, an ka dugu tɔn ka wulikajɔ ani gouverneur ni camancɛ fanga ka wulikajɔ ye, an bɛ Ala fo ka barikada, dugu ekɔli sera ka dayɛlɛ ntɛnɛn don. Ka kɛ ni kalanso dayɛlɛli ye, ekɔli karamɔgɔw yɛrɛ nisɔndiyara kosɛbɛ. An ka o dɔ ka seereya lamɛn. An ka ekɔliso kun datugura, a bɛ waati jan bɔ. Bi ekɔliso dayɛlɛla Gire lamini bɛɛ la. An bɛ kalan na sisan, an ye kalan daminɛ. An ka ekɔli mɔgɔw tun, an nisɔndiyalen don fo k'a fɔ an nisɔndiyalen don. Bon, sisan an y'a jateminɛ, an ye waati min kɛ kalan ma kɛ, an taara ka programme ɲamina an bolo dɔɔni. Mais sisan, ni Ala sɔnna, an bɛna fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan pour que ka se ka programme retard min b'a la, k'a dilan. An bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fo vraiment. An kɔni, an bɛ Gire yan, baasi fosi t'an na. Ka tugu o la, kalandenw fana y'u ka nisɔndiya yira. Fatumata Kuma, ale kumana Gire kalandenw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la. Ɔ, Fatumata Kuma, n bɛ kalanso naaninan na Gire. A bɛ san caman bɔ, an ka kalansow datugulen don. Nka Ala ni jamana ɲɛmɔgɔw ka cɛsiri, an ka kalansow dayɛlɛla. Mɔgɔ mɔgɔ y'i seko kɛ nin ko in na, an b'u bɛɛ lajɛlen fo. Denmisɛnninw ka siniɲɛsigi bɛ bɔ kalanko ɲuman de la. Ka dɔn k'a fɔ kalanso caman datugulen don Nara marabolo kɔnɔna na ka sababu kɛ lakanabaliya ye. Nka marabolo ɲɛmaa, colonel major Amara Dunbiya, a n'a ka wolomasiri tabaw, u kɛn bɛ ka fɛɛrɛ caman sigi sen kan min b'a to kalansow bɛ se ka dayɛlɛ cogoya min na, denmisɛnw bɛ se ka kalan kɛ. Modibo Keyita, VOA Banbara, ka bɔ Nara.